Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amala fo kala barkada ka cila fo ka cila barkada. An kan ma chamana musuma bela janifo. Kay fo shila kay fo kenala. Da ngi ala la ko dam bela janma. Ala an sutra kan to ke ya jabaru masala. Be bingam na kuma faida mika. Ole bi na ke faida jumali seri kofe ka gerezige soro. Beba lon ka fo ka gerezige soro. Seri kofe gbere ale ka chako gbere ya wuri ka boy. Seri kofe banaw ka chako banaw boy. Ani ka toro banka. Mais mena kuma mika o base be kuma gerezige le kan ka gerezige soro. Ani ka marché u soro ni bekuite ke fin bekuite nya bela janu ko te fin soro. Il était que fin, il était fin soro. Bere tigala kan kandida ko ni tise ka kai. O le ka cha mo chama bi. Banga me kuma mika o le balan fle. Tia ko muso amote balan lo ni le balan. Ni balan be fele ka be fele ketani. Ave fele ketani bra fele fle. A fele le be gbamani. Iga ya den de beni. A fele fle, a den fle. Mais balan il a le beni. Ijija madama che mbaba mso. Balan de nyini. Anu ko ma mo korombisa. Do ko ma ko balan. Et sa femme là, donc maintenant ni balan ni soro. Ake kuruurun flake. Ni ya kuruurun flake e ala. A kuruurun flake ni ko fe balan ni kuruurun flake ni ko fe de. Pa me ka mi funya ne ta jile ma ne ma kan yire de. Ne ya kele ka nafa soro. Ka bonrola ka fin donya. Ka so ne be ka bo ka dile ma ile be ta iba ke iba nafa soro. Nguma ki bo cho ko fe ki bla cho nya fe. Ngima ka bonyo ka jonya ko no ka ki yire tai. Balan fle akuru woron flatige ni balan kuru woron flatige akuru woron flatige ni ko fe ka ban peude e kana doger ke madama che mbam mamso e ka loko siram be sirikle wati be jamate tige siramika siram be sirikle wati be ijija akaba kuru nyini ni muso lebe kuru nani nyini ijija ni chele be kuru saba nyini ni ya akaba kuru soro Allah daga duma ni kuru woron fla do kan e ala kama ala kabo kare ma be ni do kan e ba tobi atobi ni ko fe itena usaz mariti loroi atobini kofe itina sisa fada tv loroi atobini kofe nguti na youtube loroi itina facebook loroi parce que lu kala swabu role ta taiba ke ba korbo ibna mom loroi ibna kala na chilai parce ne akara ka lon a jabite ne bura jabe ya jabal masala bru men lana lala kala chila ni ke chila kemza tira tan sa bonya na sallallahu alaihi wasallam ni ke ni kani kefe akururun fla donné dara kono ka sira mesirikle watibe o kofe ka akuru ka abla ko den sabata we che ka bla daraduma ka kabakuru den nanta o muso ka bla daraduma ni abla daraduma ka ni do kan ni muso ni mambo ya bikan depuis bele made ka économique qui commençait 100 ans ko 100 mois ni ko 100 binani 100 biromla 100 bisengi e ka mori fait tamake ka sige e ka kramo fait tamake ka sige jinat ki tafa ka sige ka suma tamake ka sige e ka baba burga ko ka tire babura tu fa nanta fantan nani buri ile ma bodan so ile ma fin so ma ke fin balan kuru wurun flanta ni ko fede abe fa na bu kan tekre abe mangbo bu kan te fla abe toro bu kan abi bo juya do kon nana sadi be ki yire tay ka fin so balan kuru wurun fla ni akuru wurun fla so li ko fe siram te siriksa be sirige siram te tige iji jale ka bakuru den sabata be chei aden nan to be musabla da du ma balan kuru wurun fla do ka la kama akosu wurun fla te wurun fla iba ko iba mi elebe ni mi ni ko ni ko fe ka nimi itena usab mariti lore ni ko ni fo ko ka nimi itena sisa fara tebe lore ni ko ni ko ka mi nguti na mejashi lore na momi lore ngoli na ka ala na tira tata iba ko fem te ko o marfa ya sanrola bi fanda kama ko ke la do ludo kono bi fanda kama ko le ke la borde ti o chila ke la ka do ke masa lu kono bi gbere ya na nasra kama do sanwo falu nya meme ka do abe barale gbereya kama olu be ko beke do be olu be nyuma no ko beke me wa nyuma te lon ye ngama ngai spisa fada tv laje ay usabariti laje ay mediatero laje live na faida mu ya kono usabariti ka faida kono akay be tata iba ko roba ke femti ko roba o marfa ya san rola mena miduma tata iba ke iba ko robo parce que nguma ngona fala usaz ma yiriti flatter ngere pelebe a famille bamba mo flatter anu dama lebe ko bana lamini kono mala va fi bamba woroma lambela jenika ala mbe mache ko ba woroma lambela jenika shiri fula bona mbernaw ala woroma lambela jenika inshallah ni korobo ni wusaj bama na kalon na talon we na talon ibina lon ni la ka foko jaka aka yiri no cha abi kuma ka do kalon parce que ngodunya fantan nani na fala usaj bama yiri tigi flaten krepele be me yiri kono mo na nyate mo wala olo poso ngome yiri da manga ita aya korobo yiri le ko korokoro
n'a ɲaɲa ko kɔrɔkɔrɔ labila k'o ben ka cari ka ko kɔrɔkɔrɔ labɛn sɛgɛ bɛ anu ta le sɛgɛ bɛ an denw ta le o le kosɔn denwolomuso denwolofa a ye hakili to a denw na a ye denw ka kow ɲɛɲini a y'a to den ye fɛn sɔrɔ n'o ka fɛn sɔrɔ i b'a ye yɛrɛ bɛ lafiya donc bana kuru 7 ɲini inshallah i b'a don daga kɔnɔ i b'a to i b'a ko i b'a min su 7 tere 7 inshallah n'i ye nin kɛ i tɛna mɔgɔ si lɔrɔ ye i bɛ na ala na ci la lɔrɔ i b'a la jaabi dɔ la fɛn fɛn bɛna ta ka kɛ seri n'a bonya kama ci la yɛrɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam a bonya kama la jaabi dɔ a bɛɛ lajɛlen na assalamu alaikum kanubaga cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen inshallah